Ok. Salam alaikum, on va partager quelque chose. Salam alaikum, en balma malion. En bas fou, quand parkada a balmaké ni a oudengue do amarasila, jury chercheur. Bien samedi 3 juin 2023. Balmao a une vidéo à partager, nouvelle OB. Nouvelle OB, amena do nouvelle kono 100. D'abord, à une nouvelle follow. Balmao enseignement badembe. Ministre ou beka barake. Assimi Goïta. Shogel. Oui, ministre de l'énergie et des mines. Oui, à quatre démissions reçoit. Au croix, c'est un message d'alerte à l'endroit de tous les ministres. Personne n'est intouchable. Amenandado akonala. Au temelengo. Amenandado nouvelle là-bas mon kera Sénégal. Sénégal nouvelle là-bas mon be. Ousmane Sonko ga kola. Amena kana andado o fanela ko wala. Donc ni nouvelle fla de bina wala abalmake ni au denga fe no yamara sila jury chercheur. Donc quand il a fait vidéo à partager à cœur blanc pour que Amadou en a émission kono 100. Quand on a shérif ka fo chaque shérif tiami aidara kabako frottigi ala shérif ka so kabako fro la fro mun na ka imbana bade ma tension diabète fro dimi rendimi kodimi shérif ka ga numéro ye 75 64 10 75 64 10 kanga kutubu na nga wale fo chaque la sana kana le blé abe segwa titati mogochi ko na gelara manikola abta laban chaque de fin donc na chaque fo ka chaque sala fo kanjalo ale de fa segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura balma no to ko fora mali kono yingalite ku ka doni na tuguni kwa wallahi murken dalu sikilendo anga foli baye ka kanjalo la ka be fo kanga mouvement victoire et gloire esi afamu ka à présent basse gutungara na membre be fo ame wakati mkonala. Donc je veux vraiment le maximum de partage ou kelendo kanga page signala be wakati jambo or lan keleme ka direct jomme me ka efforcer sinon nga enregistrement ne ka efforcer vraiment ka to ka donno nga ala le temps que va libérer. Balma transition et message d'alerte de lancer Mali Kurako il va kalama kone darala Mali Kurako kera réalité aya donc a fo asimini shogel be baramina wallahi mo ni jelente uti kodugo asimini shogel be baramina personne n'est intouchable mo chite ni ma barake kanya mbolmo ko ibe se ka to I joro la message do yirala anna kunu aba yira ka fo ko ministre ka barake akana o jigida mogoka akana o jigida mbora ni na ministre be de ka barake bara mi me malien la so ibla la ministère min kuna ikana ni solution mi me ke sababu ka degumbo mogoka kana ni lafia ore se fait kunu ambe bora kalama ka fo le ministre de l'énergie et des mines no eseru lamine anta contrôla anyen watana ajubatana même bolmo aga koku sera niveau doma ni démission ma ke nyugo mena do fangala nere kum personnellement moi je commençais vraiment à douter de la transition. Mon transition sera ka armée keleke a sera ka minani équipement dama mais est-ce que transition menacée ka dugo juwa keleke est-ce que transition menacée ni mi ma barake ka otribo au place là est-ce que transition menacée ka exemple nyuma ngira ana pour un réponse soro kurango gele ale ambe kulela ka dama kasike ambe ya nyeshi présent gouvernement vraiment malien nga kurango gelara kuran nana ka abisaka tike kile kono chien duru kuran nana ke ni yoro do ya soro bisini oluta soro kurango gele abe gaw abe mopti abe bayangara zondo be olu tise ku tafo alors que na klibala
salon tout près on est tɛgɛrɛ fɔ ngo groupe dɔw bɛ ka don ngo groupe donna ngo courant tɛ tigɛ yanni diɲɛ wele cɛ ngo ni ye courant tigɛ bannen ngo malien bɛɛ bɛ na ale lafiya en balima suko dugu sɛmajɛ o groupe nana ka don ou installé là mais alsa courant tigɛ bɛ ka continuer o tuma qu'est-ce qui n'a pas marché groupe minnu nana o est-ce que a groupe u kaɲi wa a groupe capacité bɛ cogo jumɛn na wari min votera ka groupe sa est-ce que a wari bɛɛ donna groupe la wa nin bɛɛ ye ɲininkali gɛlɛn mais nin yɔrɔ la n bɛ honorable Fɔnba fo nin yɔrɔ la parce que Fɔnba ale de kɛra CNT membre ye ko min ye courage sɔrɔ ka interpellation ladon pour que ministre bɛ se ka na i yɛrɛ expliquer a ka kuma mais a ye min fɔ ale kɔni y'a ta ka interpellation ladon mais ka ministre interpeller sa o tɔ bɛ assemblée yɛrɛ ka niveau kɔnɔna la donc Fɔnba nin yɔrɔ la a bɛ fo nin sen fɛ n balimaw an y'o de fɔ an tɛ mɔgɔ contre la i b'a ye k'a fɔ an mago bɛ Mali kura exemplarité de ka kɛ quoi n'i ye baara dɔ confier dɔ la n'a baara fanga giriyara a ma i bɛ a baara minɛ a la est ce que i y'a faamu k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ala ye diɲɛ da ka diɲɛ fɛrɛ ka cadrew cɛ ni cadre dɔ ma se dɔ la i bɛ o bɔ a place la ka na ni cadre wɛrɛ ye ka lajɛ n'a bɛ se ka ɲɛ o bolo sisan Mali kuranko an y'a dɔn k'a fɔ le gouvernement a la volonté de bien faire Assimi Goïta a ka hakɛ to a ye plus de 6 milliards a y'o de injecté kɔsa in na pour que kurantigɛ bɛ ka stabiliser an ma ye stabilité dɔ nana mais salon an kun t'a kalama k'an bɛ se ka sigi bi la quoi n ko bi bɛ se ka se n ko kurantigɛ bɛ kɛ maliyɛnw bolo gɛlɛya ye ko kuran bɛ tigɛ kojugu Mali kɔnɔna la donc maliyɛn bɛɛ kun transition ka popularité kun bɛ ɲini ka jigin ka sababu kɛ kuranko yɔrɔ ye kuran bɛ tigɛ don o don n'i ko armée bɛ ka monter en puissance n'i ko nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ i ma nin yɛlɛma dɔrɔn i bɛ girin k'a ye kurantigɛ bɛ yen pour k'a ye a ko bɛ sanction tɛ ka bɔ a la ɲininkali tɛ ka kɛ an tɛ k'a mɛn ko mesure taara dɔw kama ni responsable minnu nɔ don olu ka sanctionner i b'a ye k'a fɔ an sigilen an mɛnna k'o kɔnɔ an nana ka na o réalité de ye bi ko ministre de l'énergie et des mines an t'a contre la an bɛ segin a kan k'a y'a ka démission di premier ministre ma a kɛlen k'a ka démission di premier ministre ma premier ministre ye démission accepté o yɔrɔ bɛɛ Assimi ye décret ta Assimi ye décret ta o yɔrɔ bɛɛ ka mun kɛ ka ministre de l'économie et des finances ko k'a nɔrɔ bila parce que an bɛ référendum na ni référendum tɛmɛna peut-être a bɛ se ka kɛ hali yɛlɛma dɔw bɛ na dɔw bɛ se ka bɔ place la gouvernement yɛlɛmaw bɛ se ka na mais nin ye message fort de ye ko Mali kura ko tiɲɛ don ko Assimi ko kulonkɛ dabila la fan fɛ dɛ ko Choguel ko kulonkɛ dabila la fan fɛ dɛ ko gouvernement bɛ ka taa sans alerte an ɲɛ bɛ ministre baden na ko ni ministre o ministre tɛ se k'i ka baara kɛ nin b'a yira an na k'a fɔ dans les jours à venir caman bɛ sɔn ka bɔ a place la dɛ an ma ban ni poste dir'i ma n'a compétence giriyara i ma démission tɛ kojugu ye o Seydou Lamine an b'a fɔ avoir le courage de démissionner an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ça fait partie de la vie des cadres a bila i kunna n'i bɛ place la n'a gɛlɛyara ou bien degun dɔ b'i kan ou bien e bɛ fɛ ka baara kɛ kɛcogo dɔ la i empêchelen don n'i ma démissionner a tɛ se ka ɲɛdɔn donc an bɛ Seydou Lamine an b'a fɔ nin yɔrɔ la vraiment a ye courage min sɔrɔ ka démissionner walahi an t'a contre la an bɛ fɛ transition in ka ɲa de parce que n'i y'a ta k'a lajɛ anw yɛrɛ bɛɛ tun bɛ critiquer Amara don caman a bɛ transition ka problème fɔ mais pourquoi a tɛ kuma kurantigɛ la ni mɔgɔ minnu bɛ ne suit ne tile kelen n'a bɛ n ka vidéo suit n tile kelen ma fara mɔgɔ kan nkalon kan i b'a ye kuranko n y'a dénoncer à plusieurs reprises k'a dénoncer n ye vidéo caman kɛ i b'a dɔn ne ka système ni tɔw ta tɛ kelen ka vidéo tugu ɲɔgɔn na ministre dɔ kama a tɔ bɛ kɛ ɲɛngoya a tɔ bɛ kɛ i n'a fɔ a tigi de ka ko man di alors que o tɛ ne ye vidéo dɔ kɛ n bɛ se ka 2 semaines bila yanni n ka vidéo wɛrɛ kɛ a sujet kan donc a y'a ye k'a fɔ hali mun bɛ publication kɛ ne tile kelen kuranko yɔrɔ in bilahi ma gouvernement supporté a kan n ko yɛlɛma ka don n ko ni yɛlɛma ma don a tɔgɔ gouvernement na surtout kuranko domaine na ni yɛlɛma ma don ni responsable ma sanctionné ne Amara Sile y'a fɔ n ko Mali kuranko tiɲɛ t'a la bilahi n y'a fɔ a bɛ se ka kɛ n seere effectivement o tɛ nkalon ye o ni yɛlɛma tun ma don kuranko la ministre dɔ kun kunkolo ma bin ou bien directeur dɔ ou bien cadre dɔ an b'a yira k'a fɔ n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko c'est des intouchables an b'a yira k'a fɔ vraiment Mali kurako a bɛ na gɛlɛya parce que i b'a ye k'a fɔ à chaque fois ni baara kolon kɛra sanction tɛ na k'a la an b'an ɲɛ tugu a kan k'a kuma mumu
faut que domina avec la transition et rendre bon belle comme sur la réagir. C'est vrai que la réaction de l'État a été un peu tard, mais mieux vaut tard que jamais. Assimier symbole d'orira. Nous croyons malien au Béki là ben. Shogel nous est para d'orira. Nous croyons cap na responsable fait maintenant dans ministre ou dromare. Tchao tchema barake be placé là. Sarakata là. Il y a pas de sentiment. Moi qui m'a baraké. Ministre a tenake kiki ira enrichi kiki ira posifa. Ou bien qui a parti politique ou kaolu là où le ministre a tenako ene. Assimi Goïta Shogel ou nana exemplarité ira. Nimbara kalfarima. Il be bara de ke est-ce qu'il y a comme il be bara que un ministre c'est un super cadre. Ministre est super cadre de cadre mon ni projet chamamba kuna a projet avec la noué kana ou exécuter na noué conseil ou be a projet non mena est-ce qu'il y a famu ka lay abseka élaborer chobena ka corner vie du projet ma ta bayru yene ngana mais kurango ta iba agelaro la bon ame se ngana proposition na ma ya nenkara ay la messi sa malion ka fo asime sisa comme ministre de l'énergie et des mines, au bora placé là, à la kama. Ni ministre courant mais nommé énergie là. Ou cas d'abord, énergie, en mine, ou cas séparé comme on a. Ministère de l'énergie, en ministère des mines, ou cas que à la kama, ou cas séparé de kabonyona, kabonyona. Parce que ministère, il faut un kaboumo, quel est ma voix. A fanga courant ko nyagamine tellement, salon ko nyagamine tellement, dougu corona pour ko nyagamine tellement. Ni en bedi mo kelema. À portefeuille avec grade qui bolo. Donc nous ministère ni clafly ou ka énergie ka dama. Nous énergie ka dama ou ka ke ala kama énergie. Ou kana dine amarama, ou kana di mukorama, ou ka di demsen kura bade ne be diaspora la, États-Unis, France, Europe chama, Malien do. Ou est barak énergie renouvelable là, ou est barak énergie solaire là, ou est barak eskia fomu. Fon fem se ka ke sababwe ka kurana la ka Malien ka ou lafia ka dobu ka deguna. Ala kamanga nani o demsen dumawe alna chie samwan konontone anga ministère d'ama no énergie anga ministère de l'énergie dit technicien ma mogomi kuranko kalanke énergie renouvelable mogomi akuranko kalanke est-ce qu'il y a famu mogomi kuranko kalanke mogomi énergie renouvelable do mogomi ni absega solution di ama anga courant sur kasoro barrage te anga courant sur kasoro groupe électrogène te anga courant sur kasoro est-ce qu'il y a comme ama dépend gasoil la kojuku ni mo me se ko ka ala kamo cadre demsenu anga ni oluye anga ni o demsenu ye entre 29 et 35 ans à Charlie 29 et 35 ans à Charlie ala kamo anga na noye o ne ka proposition folay proposition flana ministre des mines na clara fla énergie ka da mambora ko fo mo ka nga sig énergie la mine fene ka ke mo ye ay ni yoro la me ka de énergie des mines et disons ministère des mines ala kama angana di mogoma mogomi e wartigi kojugu angana di mogoma mogomi mena France ou bien mogomi mena Europe kojugu mogomi ni tubabu ye barake kojugu angana min da mare ni min dira o tigila mogoma a ben ala ni krache me kuma ro foyer a tissé c'est-à-dire qu'a faut que la société ou nationalisée ou bien qu'un contrat ou négocié on a 80 à 3 boutons flingono on a 61% soro ou bien 70% sanuna et bah qu'a faut à barabe kela ni mo mena to babu bolo barala mo baraka to babu ga institution na parce que ba soro iduna millier de kono a millier ni ko be kela ka be kela i bolo quoi ni ko be chidi to babu ma be kela tellement que nous collaborer là mais au kana ni mo mu yu ka kalanke Cuba mo yu ka kalanke Chine mo yu ka kalanke Russie est-ce qu'il y a famu mo nu ka Russie kanu yere ka bo ou ka Iran kanu ka bo mo est révolutionnaire convaincu révolutionnaire yere ou ba donc à fo c'est-à-dire ni nanani ni ko be collaborer ni tubabu ye sisa iba e ka fo sanugo domaine na obi jolle mi kwa société obe ka nga dugujoro na follow de bo pour que quoi o ka jamana o ka olu développer an la to fantala o akila be o jeune munu na re ala kama ministère des mines dit au jeune ma na dit au jeune ma billahi abe marchable déjà relation tout là iba e en occidental yorombulo iba e a guider les mains par sa conviction a la conviction à guider les mains au-delà. Il va y avoir notre qui la la ministère des mines. Avec Mali du Journa Folo d'abord à Kanta, avec société Chamangue. Avec 51% sera du Journa Folo à Bolivie d'Abla.
Maliens mena nafa soro wa o de bena ka sababu ya am se ka nga an yere ka nafolo no ya nga monnaie am se ka o créer est-ce qu'il y a famu donc an na ni mo ministère des mines na mo mi na ka faso kanu de ka bon ko jugu malien be ya don aka faso kanu ngabo no blala be na sérieux minna no blala est-ce qu'il y a famu abe mine régler aba régler abe tubabu chamange pour ka nga dugu corona folo be se ka ke antai parce que sanu ko de nyedo mandi dugu corona folo ko de nyedo mandi ni mo blala secteur la comme ko nyedo ka di ka teme dugu corona folo ko ka bo bi anga jeunesse convaincue de blé jeunesse révolutionnaire do billahi na ke anta ko fo mo est-ce qu'il y a famu voilà donc amedo anga sujet flana ngoro no e Sénégal Ousmane Sonko a information là-bas mon sort que Sénégal met à feu et à sang il va y avoir 9 morts 25 blessés au Sénégal peuple sénégalais willa kuka destin tame un mime qu'officier militaire do Sénégal qu'on commencera à démissionner c'est-à-dire les jours de Macky Sall ou bien les heures de Macky Sall commencent à être comptées à la tête du Sénégal qu'au rassemblement bas du Sénégal ou va placer dans là au placing ou bien rassemblement baké à quoi quand a décidé chose maintenant qu'on a un militaire ou bolé on est peuple yoro là ou bien qu'on acclame peuple bigi tiki kaka sarasoué ore là on a yon nege imana histoire takala ni wakati laban be sarasou te ka bo peuple tiki koro malien bora domina ka dimi ka muruti sarasou de donan tiki koro ala e en son asimina yon na là au Sénégal sarasi do yu ka responsabilité ta ma fo ou coup d'état kéré mo fo. Pour le moment, personne ne peut parler de ça. Mais Strassi do un mime kolu démissionnera à me wakati mkonala. Bon, quand faut CDAO, pourquoi CDAO be bara minasisa? 9 morts que la CDAO a demandé enquête kake moko konoton sara chomna. Pourquoi Américain te rapport que comme Amérique ma rapport que Malika, muna Américain te rapport que Sénégal 9 morts min sara. Koka nyefo ou sara sa choko dumana. Parce que c'est constitutif d'un crime contre l'humanité. Population civile les sarao. Ou bien kata galominda Malila en pour autour da Sénégal Macky Sall là. Parce que le problème est mouné. Il va do jigibe Macky Sall ka, te fait Macky Sall ka bi. Francis jigibe Macky Sall ka. Mais comment do foyer bis no gore tikelembe ka bon Macron là. Macron tika snogo bi. Macron tika lafia bi. Macron toshi wille no ka jo. Ka sababu ke bi. Ame wakati mna si Macky Sall tombe, c'est fini pour la France, c'est fini pour la France-Afrique, c'est fini pour les États-Unis. Ou qu'a influencé les Doualé. Nous sommes Sonko il reste au Sénégal, Fangala. Ani Assimi me collaborer. On aura maintenant 4 pays. Ani Assimi me collaborer. Ani Ibrahima Doumbia me collaborer. Ani Burkina Président me collaborer. Est-ce que vous voyez? Donc nous aurons en face 4 chefs d'État capables de résister. Mounoubafo. CEDEAO Mako non. En même temps, le Niger est en téléchargement. Téléchargement de Niger, est-ce qu'il y a famou? Téléchargement de Niger. Quoi son Niger fenêtre. Donc on aura à peu près en Afrique de l'Ouest 5 présidents qui vont se rebeller. Disons 5 nouveaux présidents qui vont se rebeller contre la présence française en Afrique. Donc CEDEAO coura de Bissongana. Au CEDEAO me son CEDEAO des peuples. Au CEDEAO me son CEDEAO mi. N'a bena farafina ka intérêt des fois farafina peuple ka intérêt ou a même na botu babuka mara nou ka joya bolo parce que bi tout doit être fait à l'Mali mais d'Américain pour qu'il puisse y avoir un changement de régime sous région niveau Tchamambala. Bi ame wakatimna il doit y avoir un changement de régime mais c'est nga kumainga parce que c'est dans jamana munumbe bi ils sont en train de tout faire pour détruire le Mali. Mali fana tena sigi kula ore la Mali karamo na doni magawo wallahi ka do be kamene sare do chamangera koni jamana ma fara Mali la billahi bebi mak côté Macky Sall ma minda Malika est-ce qu'il y a famu donc Ousmane Sonko ala de oti Mali o ma ka ci Sénégal o ma aka Macky Sall aka daga taka bwanda ni Macky Sall daga bora andala CEDEAO be affaibli ni Macky Sall daga bora andala autant be affaibli iba e ka fo farafina sago de be soro ame wakati mina parce qu'il faut que CEDEAO kura de kana il faut que Union africaine kura de kana est-ce qu'il y a comme ni Union africaine kura nana sisa wallahi farafina be lafia parce que Mali be ka kele minge kele nga giri Mali kele ne ma quoi kele me Mali kele dépasser kele est-ce qu'il y a comme pour que anga se ka se sura la faut un voisin nga fara anga
n'anw kelen libéré la an turulen bɛ voisin minnu na minnu ma libéré cɛ ni ala ma jan u bɛ janfa kɛ tuguni k'a dabiri an da la. Bon, Dieu merci, le Sénégal est en voie d'être libéré. Le Niger bientôt va suivre le chemin. Et dugu dɔ bɛ an kɛrɛfɛla la an tɛna dugu tɔgɔ fɔ kɛ an b'a dɔn fɛnɛ o dugu o jamana o fɛnɛ ka les jours sont comptés u ka président ka les jours sont comptés fanga kɔnɔna la an bɛ wagati min na donc maliyɛnw an tɛna vidéo janya est ce que y'a faamu nin kun ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ kuma damadɔni ye k'a da maliyɛnw tulo kan baara minnu bɛ ka kɛ transition na ani minnu bɛ ka kɛ Sénégal an bɛ aw bila salamu aleykum.